Joe Biden bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ka bɔ yan k'i tilen ka taa Bani Sirayila a ka yɔrɔ fɔlɔ la, o kɔfɛ Makan, ka sɔrɔ ka segin ka na Washington. Ninnu ye yɔrɔ ye a taara yɔrɔ minnu na siɲɛ caman, nka ni yɛlɛmaba donn'u na nin wagati laban ninnu na. Biden kan k'i yɛrɛ bɛrɛbɛn yɛlɛma minnu kɛra nin yɔrɔ ninnu na Ameriki ka nafa kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Iran jamana bali a ka maramafɛnjugu sisiman k'o sɔrɔ, ka dɔ fara taji bɔli hakɛ kan yaasa dɔ ka bɔ taji sɔngɔ la, ani ka se ka kɛlɛ k'o bali nin duniya yɔrɔ in na ni a balawu ka bon kosɛbɛ. Biden kan ka i wuli k'i jɔ kɔrɔmatigɛliw fɛnɛ kama ka ɲɛsin Magan jamana ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenya hakɛw olu lafasali ani olu labatoli koɲaw ma, yaasa ka se ka Magan ani a kɛrɛfɛ jamanaw k'olu hakili lasɔn u ka dɔ fara pétrole bɔta kan yaasa pétrole sɔngɔ bɛ se ka jigin cogoya min na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ni a bɛ taa tarata don, ale kan ka se Bani Sirayila, Cisjordanie ani Magan.